يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفشر في الله جباو كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو على كديننا kelengilena bela jelema biye juma ye biye domba ye amba de la fe anga batu kele wanga seli kele wanga sarakati bole wala ku bela jelemina anye ku bla anga nyuma ya mizanuna amawla doni anga bi juma kutuba hukumu kono ka fo ambe nyala alebe barawuli marala ani fana furanche kilometri mugambo nyongo do ni magala ka munumbe la dala kula sawo be alqur'ane kalanke ka dalailu kalanchaya ko ke hinaye ko ke ala gafar deliye ka ke ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ani alislam kelengile na bela jelenye kerengene ala ukataba munu yuko ala ka hinena o hukumu kono nyala dugutigi ya almami ninga farani magala ka bela jelenka ani nyala dugu bela jele o be ni bara imboloda abisancha mambobi anya juma kutuba min seliye misiri wele o bela jelen banen kofe almami nana yele ninga kutuba kala kutuba min korofo famba bela jelen la sera larabukana korofo damina na asinsinani ala to barka maye ka ala tanu ka ala wali mando ka kishini nama deli ka ke ala kirabaka ninga soroka islame jamakulu ladi ani ayere ku ni ala nyasranyaye ani ala bato ka dumi o ka balo kono sabu jien hera ani lahara hera bi soro odela ninga soroka korofo bela jelen datugu ni ala wele ye nan ko ma duwawu na ba jama bela jelenye ninga soroka juma arakan flaseli inafo anyine no chugo mi amba dela ala fe o bato mi na bora ka ke ala ka mine ka ke barka ye ka do mali jamana na akera dugo mi era kono no ye nyola ye ka hera ka anu kringele na bela jelenye. والسماء وطارق وما أدريك ما طارق نجم ساقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر اللسان مما خلق مما إن دافق يخرج من بين السلب وطرائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات صدع إنه لقول فصل وما هو بالحنزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. useli bane ne kofe ansigira ni anga nyola almamiye ka barokene aye almamiya tita fe munun ko nabi fama ko kala ayolu keke chugo mununa ayolu lase anga je ka baraw sharia. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد فاتح ما خلق الخاتم ما سبق الناس الحق بالحق ولهذه الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نبدوك الدغوب بلا جلي مدوك الجمناي مدوك الدمسوني مدوك المقباوي أنجلا فما على كالاتي غني فما لجينا mbanye bila jilefe anga be ne kadi febe nyambe na febe be boko no ngamo nama be foitinya bon non ba fan talela koni basa perna koni kogo perna basa be bafe anga be anga sabali o kadi ne dugube yola minabi
bɛn de bɛ an bolo yan hɛrɛ de b'an bolo yan ala sago sago awa ni ko ni kala min b'an ka dugu kɔnɔ bi a diyara ne a diyara dafɛ dugu bɛɛ ye ŋɔŋɔ nana cɛ ni muso dunan ni dugulen n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ala ka sankolo ta ala k'o jira an na a bɛ Fanakaw fo a bɛ Bamakɔkaw fo a bɛ yenkaw bɛɛ fo a bɛ foli se kɛrɛnkɛrɛn la Sirifiw foli bɛ se olu ma kɛrɛnkɛrɛn la o ka di n ye kosɛbɛ an bɛ Sirifi kanu na o ka di n ye ala sago a sago n bɛ dugawu kɛ jamana ye n b'a kɛ dugu ye n b'a kɛ dugudenw ye n b'a kɛ taamadenw ye an denw an musow an dɔgɔninw an mɔdenw n bɛ ala deli ala ka sankolo ta ala k'o jira an na ala sago sago o de ye ne ka kumakan ye k'a lase bɛɛ ma. An kɔni ye nin ko in labɛn kan ka san 8 san 10 bɔ bi an b'a ko in na quoi. Hakilina min nana n'a ye komi ni ala ye masaw b'i bolo ayiwa masaw fana ntanyana ayiwa o ŋaniya min ye n'an ye fɛn sɔrɔ an ka se ka dɛmɛ k'u ye an kɔni ye ŋaniya siri ka se ka hinɛ k'u ye ala bɛ se ka hinɛ an fana na ɲɛnamaya kɔnɔ ni silamɛfɛnw bɛɛ lajɛlen ayiwa an kɔni bɛ foli kɛ jama bɛɛ la naba bɛɛ la dan tɛ foli min na aw minnu sera anw fɛ yan sirifila baarakɛla an ka foli bɛ aw fana ye ayiwa naba fɛn fɛn nana min sera min ma se yan an ka foli ani an ka tɔn bɛ a bɛɛ lajɛlen ye ayiwa an masa ninnu fana an bɛ dugawu kɛ u fana ye ayiwa ani silamɛfɛnw bɛ ala ka hinɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma an b'a deli ala fɛ denmisɛn minnu ye a baara daminɛ an b'a deli fɛ ala ka fanga se ala ka kɛrɛfɛ ɲuman di an ma ala ka n'u kɔlɔsi ala ka n'u jidi ala ko kɛ cogoya yɛrɛ bonya kama sirifu yɛrɛ bonya kama sala musafa. Alhamdulillahi rabbil alamin baden tɛ sirifila lajɛbaw an bɔra ka kutuba min lajɛ an b'a deli ala kɛ an kɛ tulo kunnandi ye minnu lasera k'an kɛ ka baara kɛ ni u ye k'an bila limaniya sira ɲuman kan an bɔra ka seli min fɛnɛ kɛ ala k'o minɛ an bolo. Juma kutuba an y'a fɔ aw ye an bɛ wuli ka se an ka alimamibaw ma k'u ka juma kutubaw yira aw la u ka seli u ka tila k'olu fana yira aw la kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min an bɛ Ɲɔla ale ni Fana cɛ kilo 20 bɔɲɔgɔnko don nka a yɛrɛ bɛ mara min kɔnɔ o ye Barawuli mara ye an gɛrɛla alimamiba in na kutuba lamɛnni kɔfɛ ani seli kɔfɛ k'ale yɛrɛ ɲininka min da ye mɛn tigila ye a tɔgɔ ani a jamu an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ imam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne tɔgɔ ko Mahamadu Nimaga ne bangena Ɲɔla yan san 1964 Ɲɔla yan n fa tɔgɔ ye ko Sulemani Nimaga u b'a wele ko Alimami n ba ye Kunbati Sakɔ ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ne hakili la mɛn da ye mɛn tigila ye ni an ka imam ye imam Nimaga juma kutuba maa tɛ se k'o kalan fo maa min ye dɔ kalan ka dɔ si dɔn an b'a fɛ k'a dɔn ale ka kalanw o kɛra karamɔgɔ jumɛnw fana bolo ani sanga jumɛnw fana kɔnɔna na. Alhamdulillahi rabbil alamin ne ye kalan kunfɔlɔ kɛ n fa bolo Ɲɔla yan nɔ n ye kuranɛ siɲɛ 2 k'a bolo yan nɔ ka sɔrɔ ka taa dibidani na dibidani filɛ nin ye a buguda min wele ko Hamudalayi ne taara kalan kɛ o alimami bolo o tɔgɔ ko Mahamadu Sila Alhaji Mahamadu Sila dibidani na ne kalan k'o bolo dibidani na. Alhamdulillahi rabbil alamin dɔɔni ti ban ala kira ko an k'a ɲini kabiri bamunafini fo ka taa se kaburuden kɔnɔna ma an b'a deli ala fɛ halisa dɔɔni barikama caman ala k'o di an ni an ka alimami ma ka da waati koron kan an tɛna taa yɔrɔ jan alimamiya ye ala ka sɔn ye nka ala tɛ foyi kɛ f'a ka tɛmɛ sababu dɔ fɛ ni o ye ka tɛmɛ sira dɔ fɛ an b'a fɛ k'a dɔn a ka alimamiya sababu jumɛn nana n'a ye wa a daminɛna san jumɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin sababu min nana n ka alimamiya ye n ka cɛkɔrɔba de farikɔnna a dɛsɛra alimamiya la o kɛra san 1900 san fɔlɔ san 2004 a dɛsɛra alimamiya la o san a ye ne sigi a nɔ na ne ye sali daminɛ o waati nka a yɛrɛ fatura san 2006 a yɛrɛ fatura o la o ni sisan cɛ ne de ye alimami Ɲɔla yan parce que foli min bɛ n bolo sisan jama min nana Ɲɔla yan bi k'a daminɛ Fanaka la ka taa Fana dafɛ dugu bɛɛ Ɲɔla n'a mara Barawuli n'a mara bɛɛ maa maa nana silamɛya na an y'a bɛɛ lajɛlen fo an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni kiramantonya ye an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ u k'an sama ni dugawu ye o de Ala sago sago. Alhamdulillahi rabbil alamin baden TV sirifila lajɛbaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔlen don an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi foli la kumaba an b'o di an bɛ dugu min kɔnɔ Ɲɔla ka taa se Fana ma ani Barawuli mara dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen
tv shirifila ka wuli ka nani bara belebele in kɛ ɲɔla kɔnɔ yan bi o sababu bɔra an balimakɛ ani an baara ɲɔgɔn na Alhaji Masire Nimaga ala kɛ hɛrɛ kɛ an ni a ye an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ka foli in sama fo ka taa se Kongo Baraza Kongo Kinshasa maliyɛndenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ juma wɛrɛ ala ko yira an na wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون